ye wale ɲuman dɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu matarafalen don Cherifila Jabara ni so la sanga ani wagati. Aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan. Kɛnɛya jamukan min bɛna walawalali kɛ aw ye bana ani bana nacogoyaw la walasa ne ni aw an bɛ se ka an ka kɛnɛya matarafa cogoya min na. O sira kan bi an ka masala bɛna boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ autisme kan. Ale ye bana min n'a ka jugu kosɛbɛ denmisɛnninlakaw ma. An bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ ko denmisɛnninw olu de ye jamana ka siniɲɛsigiw ye wa u ka kalan jɔyɔrɔba bɛ jamana ka ɲɛtaga fana na. Ni denmisɛnnin ma kalan ka sababu kɛ a ka kɛnɛya sabatibaliya ye o ye waleya min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ. O kama an wulila ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u bɛna mun kɛ walasa ni autisme bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o min kelen don ka dankari kɛ kosɛbɛ denmisɛnninlakaw la. Aw ka faamuyali kama an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw na. Mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu b'u yɛrɛ fisaya nin denmisɛnnin ninnu ma ka sababu kɛ u ka autisme ye ka sɔrɔ maa si ka laɲini tɛ bana ye. U ka kan ni dɛmɛ ye i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw wa n'a b'a togoya la u ka bana fɛnɛ kan ka ɲɛɲini i n'a fɔ bana tɔw. Bari autisme kɛlen don bana ye bi bana min n'a sababu ma se ka jalatigɛ ka ban fɔlɔ. An bɛ donni min na i ko bi. Autisme fɛn b'a bila mɔgɔ la hali bi ɲinini b'o kan hali bi ɲinini b'o kan mais fɛn dɔw dɔnnen don ɲinini ye jateminɛ dɔw kɛ k'a ye k'a fɔ mɔgɔ min muso min n'ale furula fɔ san 35 kɔfɛ a ka den fɔlɔ jiginni na ne gɛlɛya dor'o la a bɛ se ka kɛ sababu ye i b'a sɔrɔ autisme bɛ den minɛ. O fana tɛmɛnen kɔfɛ cɛ min fana ye furu kɛ si kɔrɔlen kosɛbɛ fɔ san 60 kɔfɛ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye autisme ka teli ka y'ale denw na ka tɛmɛ mɔgɔ normal kan. O tɛmɛnen fana kɔfɛ fura minnu bɛ yen n'a bɛ utiliser ka baganmisɛnninw faga i b'a fɔ sɛnɛkɛlaw bɛ mun utiliser ka kɔɔriw furakɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu. Donc ni muso kɔnɔma fana n'o ye a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye autisme ka den minɛ. O bɛɛ lajɛlen fana tɛmɛnen kɔfɛ ni jiginni gɛlɛyara ka dama tɛmɛ kojugu a bɛ se ka kɛ sababu fana ye tɔɔrɔ ka se ka den kunkolo zɛmɛ sɔrɔ a bɛ se ka autisme bila a la. Donc kun ka ca kosɛbɛ mais ɲinini bɛ sen na hali bi. Donc an ye ɲɔgɔn ye sɔgɔma bana dɔ kunkan n'u b'a wele ko autisme bana dɔ a b'an ka jamana kɔnɔ mais malheureusement mɔgɔw tɛ bana in dɔn kosɛbɛ. An y'o dɔn cogo di salon an yɛrɛ tagama dɔ kɛ ka taa intérieur la ka taa dugumisɛnnin dɔw la ka taa bana in ɲɛfɔ mɔgɔw ye. An y'a jateminɛ yɔrɔ bɛɛ n'i ka wele cogo don dɔw yɛrɛ ko sabana dɔw ko jinabana tɔgɔ sugu bɛɛ b'a la. Den ninnu bɛ k'u traité cogo dɔ la adamadenya yɛrɛ ka sira fɛ o tɛ ɲa n tɛ se ka n da don a la parce que a ka gɛlɛn a kuma mɛnni ka gɛlɛn mais bɛɛ b'a faamu. Donc an ye ɲɔgɔn ye bi ka ɲɔgɔn ladɔnniya parce que an ye dɔgɔtɔrɔ dɔw kalan bana in u bɛ se ka denbaw ni denfaw dɛmɛ cogo min na ka bana in kunbɛn pour que u ka se ka denmisɛnninw furakɛ. Olu ka o promotion ka diplôme an y'o di bi mais o tɛmɛnen kɔfɛ an tun b'a fɛ ka profiter ka sensibilisation kɛ bana in kan comme n y'a fɔ cogo min na bana in ma dɔn kosɛbɛ. Donc ka mɔgɔw sensibiliser an ye ambassadeur dɔw désigner an ye mɔgɔ dɔw tɔmɔ dɔgɔtɔrɔw b'a la mɔgɔ wɛrɛw b'a la olu de bɛna taa yɔrɔw la ka bana in ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que o k'a faamu den ninnu Ala de ye bana nin d'u ma Ala fana bɛ se k'a furakɛ mais Ala b'a furakɛ ni anw denfaw denbaw société an bɛɛ ka bana in k'an kunko ye. O de sababu la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi pour que an ka se ka bana in an ka denbaw ni denfaw dɛmɛ cogo min na k'a kunbɛn. N y'a fɔ cogo min na fɔcogo welecogo caman b'a la mais an ye cas dɔw ye ne yɛrɛ ka dugu la banabagatɔ nana a bi mɔgɔ 60 bɔ an ye joliw ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ bana in yɛrɛ bɛ minnu na a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan mais bana wɛrɛw bɛ minnu bɔlen b'a fɛ bon n'Ala ye sababu ɲuman k'an ye an ka se ka bana yɛrɛ sidɔn ka ɲa o b'a kunbɛli a kɛlɛli nɔgɔya fo banakisɛ in a ka faamu kosɛbɛ k'a kɛlɛli nɔgɔya. Fura bɛ se k'a di parce que crise b'a kɔnɔ denmisɛnnin dɔw bɛ seri ka bin u b'a fɔ kirikiri machin u bɛ tɔgɔ wɛrɛw fɔ fura dɔw bɛ se ka di fɛn b'o kunbɛn parce que a crise ka jugu a bɛ denbaw ka temps bɛɛ ta e b'i ka sɛnɛ la ou bien i bɛ baara wɛrɛ la ni den b'i kɔ la tile kɔnɔ den n'a bolila ka bɔ sunɔgɔ dɔrɔn o kɔrɔ ko ba b'a ta fo dakuma baw tɛ se ka baara wɛrɛ ma sɔrɔ a bolo vraiment a ka gɛlɛn donc f'an ka bana in f'an ka ɲɛɲini k'a faamu kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔw ko baara la psychologue bɛɛ neurologue bɛɛ
u b'o baara la équipe de yɛrɛ b'an bolo faculté la yan vraiment u bɛ baara min na ala dɔrɔn b'a dɔn donc an bɛ ala deli a baara in a ka ɲɛ cogo min an bɛ ala deli o de la o bɔlen kɔfɛ association an y'a sigi association sigila bana in kɛlɛli kama an n'an ma se k'a kɛlɛ ka ban an ka se k'a kunbɛn an ka dɔn fɛn min don pour que an ka se ka denw yɛrɛ lamɔ cogo an ko jateminɛ denw don an denw don bana bɛ minnu na bana tɛ minnu na a bɛɛ ka kan a bɛɛ ye den de donc fo ka u bɛɛ minɛ cogo kelen na donc dɛmɛ bɛ se ka kɛ f'an ko dɛmɛ an k'o fɛɛrɛ fana jate ta k'a lajɛ den ninnu kan ka taa ekɔli la comme den tɔw a tɛ ko bana in b'a to ko hakili t'u la hakili b'u la u bɛ ko dɔn an yɛrɛ tɛ minnu dɔn bɛɛ n'i ka ala y'o se fana d'u ma u bɛ fɛn dɔw ɲɛdɔn anw t'o ɲɛdɔn. donc kuma laban min bɛ n bolo o ye k'a fɔ autisme denmisɛnninw somɔgɔw ɲɛna k'a fɔ denmisɛnnin ninnu ka jantu la u ni denmisɛnnin tɔw tɛ kelen mais o t'a yira k'a fɔ ne jantor'u la k'u tɛna se ka nafa se somɔgɔw ma ani ka nafa se jamana yɛrɛ ma donc u ka timinanja ala de y'u gɛrɛtigɛ a la mɔgɔw bɛ kuma fɛn fɛn fɔ k'a fɔ n'i ye denmisɛnnin sɔrɔ danga de b'i kɔ i m'i cɛ labato i y'i ko dugukila fɛ i bɔra ka taa yaala fitiri fɛ ou bien i bɔra ka taa yaala i kɔnɔma tilegan dere fɛ ou bien i ye baara jugu kɛ o baara jugu de segir'i ma ou bien den ye jinɛ de ou bien jinɛ yɛrɛ de bɛ e yɛrɛ la u b'o fɛn o fɛn fɔ kana o si lajɛlen jateminɛ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔw bali u dala kuma fɔli la ku ni den ye i k'a dɔn sisan k'a fɔ association dɔ bɛ yen i bɛ se ka gɛrɛ association min na n'i nana i bɛna mɔgɔ ye minnu ta ka jugu n'e ta ye e yɛrɛ fana ta ka nɔgɔn ni minnu ta ye o b'i jigi sigi donc o fana tɛmɛlen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ projet dɔ fana bɛ sen na mun bɛ se ka i dɛmɛ ka se a seko damayira la donc welekan min bɛ n bolo ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye k'a fɔ denmisɛnnin ninnu ni mɔgɔ min y'u lamɛn tɔɔrɔ min bɛ bangebaga ninnu kan den ninnu ladonni na u ka ca ka se hakɛ min na i b'a ye k'a fɔ o ni dɛmɛ ka kan o dɛmɛ o tɛ se ka kɛ projet ka baara ye jamana yɛrɛ de ka ɲi ka jɔ n'u ye parce que denmisɛnninw don jamanadenw de b'a fɔ mɔgɔ tɔw togoya u ka hakɛ u ka se ka dɛmɛ pour que u ka kalan u ka baara kɛ projet jamana yɛrɛ bɛ se k'u dɛmɛ i b'a fɔ a bɛ kɛ jamana tɔw la cogoya min na. A bɛ ɲini denmansaw bɛɛ lajɛlen fɛ autisme banabagatɔ bɛ du minnu kɔnɔ i ka wuli i ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don autisme bana kɛlɛli ma non seulement a b'i dɛmɛ ka den ka bana furakɛ wa gɛlɛya min fɛnɛ b'i kan den ladonko ɲuman na o fɛnɛ bɛ dɛmɛ ka wuli ka bɔ i kan aw ka faamuyali kama an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na. Tiɲɛ don bana in taamasiyɛn a n'a gɛlɛyaw u bɛ taa bolofara caman na nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ fiɲɛ bila denmisɛnnin kuma kɛcogow la a ka kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ani a bɛ jɛ kɛ cogoya min na n'a denmisɛnnin ɲɔgɔnw ye olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya min bɛ autisme na bana tigilamɔgɔw kan. donc ni autisme bɛ denmisɛnninw na a prévention ye mun ye o ye ni i ye den dɔ sɔrɔ den min ye autiste ye i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ ka test génétique kɛ ka joli sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'a tɛ e yɛrɛ a taamasiyɛn tɛ joli la k'a bɛ se ka yɛlɛma den wɛrɛ fɛ parce que mɔgɔ min bɛ yen cɛ ni muso min bɛ yen n'u ye den dɔ sɔrɔ k'a fɔ autisme b'a la i b'a sɔrɔ u ka den wɛrɛ sɔrɔ autisme b'a la 100 sarada o 100 sarada i b'a sɔrɔ u gɛrɛjɛgɛ bɛ siɲɛ 9 ka se ka den dɔ sɔrɔ autisme bɛ mun na mɔgɔ min bɛ yen a ye filanin sɔrɔ filanin fila in bɛɛ lajɛlen den i b'a sɔrɔ autisme b'u la i b'a sɔrɔ 100 sarada o 100 sarada a gɛrɛjɛgɛ b'a la siɲɛ 90 a bɛ se ka den wɛrɛ min sɔrɔ fana ka kɛ autisme tɔ ye donc ni den b'i bolo k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn est-ce que ne nana den wɛrɛ sɔrɔ autisme o sɔrɔ o ye bana kunbɛn ye o fana tɛmɛlen kɔfɛ minnu bɛ yen k'a fɔ autisme b'a ka du kɔnɔ kaban a bɛ balima furu kɛ i b'a sɔrɔ kɔrɔkɛ den bɛ furu dɔgɔkɛ denw ma ka sɔrɔ autisme tɔ b'a la o bɛ se ka kɛ sababu ye autisme tɔ bɛ caya a ka denbaya la donc furakɛli ta sira fɛ furakɛli ni den mun tɛ se ka kuma dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen minnu ka kuma baara ɲɛsinnen don ka den dege kuma la a bɛ f'o ma ko orthophoniste donc ni den tɛ kuma ou bien a ka kuma man ɲi a bɛ orthophoniste ɲini camanba bɛ Bamakɔ association yɛrɛ b'u bolo a bɛ se k'u contacter den minnu bɛ yen k'a fɔ u tɛ u tɔgɔ laminɛ u tɛ kulonkɛ kɛ denmisɛnnin tɔw fɛ psychomotriciens bɛ yen i b'a fɔ Boubacar Sawunera n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se k'olu contacter u b'a dɛmɛ o furakɛli la mais i b'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen ni autisme b'a la dɔw bɛ yen kuma bɛ k'a la u tɛ to yɔrɔ kelen n'i y'u bila yɔrɔ min na u bɛ panpan ka yɛlɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan n'a sera k'a fɔ a bɛ somɔgɔw tɔɲɔ fura dɔ bɛ se ka sɛbɛn o la o furakɛli kɔni n'an y'an contacter an bɛ furaw sɛbɛn ka d'a ma olu la i b'a fɔ ni denmisɛnnin fana bɛ ja an bɛ se ka jali fura sɛbɛn pour que ka o nɔgɔya cogoya min na. Bon n'a a bɛ denmisɛnnin na il faut que denmisɛnnin k'i ɲɛsin a ɲɛdɔnbagaw ma
an bɔra k'o baara de kɛ nin semaine kɔnɔna na Modibo ye médecin cɛman formé ani pédiatre minnu ka baara ye denmisɛnninw yɛrɛ furakɛli ye olu cɛman na parce que test damadɔ de bɛ yen nɔ an y'u formé o de la donc mɔgɔ tɛ se ka ye ten tɔ ko nin bana de bɛ karisa la donc f'a kana ɲɛsin o mɔgɔ ninnu ma minnu formera olu b'a fɛsɛfɛsɛ ka dɔn ko autisme don ou bien autisme tɛ. Alors nafaba b'a la parce que surtout an ka jamana kan yan nɔ an bɛɛ b'a dɔn ko an ka kɛnɛya ta sira fɛ problème caman bɛ yen donc nin semaine na a b'a to fɔlɔ autisme bɛ dɔn a yɛrɛ ye mɔgɔ caman tun bɛ yan nɔ dɔgɔtɔrɔ caman bɛ yan journalistes bɛ yan ekɔlidenw caman bɛ yan donc n'i y'u ɲininka o caman b'a fɔ u t'a dɔn donc jama ni finman yɛrɛ da sira ma ko olu minnu b'a ka kunnafoniya ko fɔ olu yɛrɛ ka former fɔlɔ u ka se ka ɲɛfɔ ka ɲɛ donc je pense nin séminaire b'a to mɔgɔw b'a bana dɔn fɔlɔ nin séminaire fana b'a to mɔgɔw b'a dɔn ko bana de don parce que fɔlɔ la an fɛ yan farafinna ni an ye bana ye don min na n'an m'a sugu dɔn dɔrɔn an b'a fɔ jinɛ don wɔkulɔ don ou bien sasinamuso ye fɛn dɔ bila a la ou bien setana don mais dɔgɔtɔrɔ kunda la an b'a dɔn sisan cause b'u bɛɛ la dɔw bɛɛ bɛ se ka ɲɛɲini ka dɔn k'u faamuya comme on l'a dit n'i ye bana n'a ɲɛ dɔnna ka faamuya o furakɛli ka nɔgɔ mais ni bana ma sugu dɔn i bɛ taa sennamɔgɔ caman fɛ yen nɔ o b'i ka wari dun ka ban ka sɔrɔ u tɛ se ka foyi k'a la. Bamananw ɲuman na ko kulukɔnɔmɔgɔw bɛɛ sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye autisme ye bana ye bana in lakodɔnnen tɛ anw fɛ yan kosɛbɛ mais docteur Sangare n'a jɛɲɔgɔnw u ye fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se k'a to bana in bɛ lakodɔn o hukumu kɔnɔna la an tun bɛ yan o yɛrɛ de la bi an n'u jɛra ka baara caman kɛ direction na ɲɔgɔn fɛ an ye colloque caman organiser fo ka taa se formation ma an ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa minnu bɛ communes na fo sigida kɔnɔna la donc an ka pyramide sanitaire la an b'a fɔ a bɛ daminɛ n'olu ye parce que olu de ni mɔgɔw bɛ contact ta fɔlɔ yanni a bɛ se dɔgɔtɔrɔso tɔw la donc u nana ka u kalan u bɛ se ka autisme dɔn cogo min na k'a sɔrɔ n'u ye autisme tɔ ye u k'a dɔn k'a fɔ nin de don pour que an bɛ se ka disposition ta laɲini bɛ se ka sabati cogo min na donc bana min don a bɛ mɔgɔw ɲɛna ni a ye den minɛ a tɛ se ka taa école la a tɛ se ka kalan donc a tɛ se ka foyi kɛ dɔgɔtɔrɔ Sangare n'a jɛɲɔgɔnw y'a jira an na k'a fɔ bana in a bɛ se ka kunbɛn fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ denmisɛnninw fana na minnu u bɛ se ka taa kalan kɛ cogo min na donc an y'a ye o bɛɛ bɛ se ka kɛ donc an bɛ a fɔ parents de olu de bɛ denw jateminɛ parce que olu de ni denw de bɛ ɲɔgɔn kan surtout an balimamuso donc den wuli cogo olu de ka kan k'o bɛɛ jateminɛ pour que u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ min bɛ sigida la k'a lasɔmi k'a fɔ ko den ka kan ka nin kɛ an hakili la mais den tɛ ka nin kɛ donc a bɛ dɔgɔtɔrɔ fana dɛmɛ a ka baara la n y'o de fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bana si tɛ se ka kɛlɛ n'an m'an fanga fara ɲɔgɔn kan dɔgɔtɔrɔ kelen tɛ se ka bana kɛlɛ donc dukɔnɔmɔgɔw n'an b'a fɔ o ma ko communauté olu ka dɛmɛba b'a la donc n'an y'an jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan bana mana kɛ cogo o cogo an b'a kɛlɛ ka bɔ an senkɔrɔ donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i wasa don baara ma an ka autisme vraiment an ka fɛɛrɛ k'a la min bɛ se k'an ka denmisɛnninw kisi a ma. Nin bana min filɛ nin ye ni aw y'a fɔ sisan ni anw yɛrɛ ye faamuyali sɔrɔ a la n'o ye l'autisme ye nin bɛ denbaw de concerné kosɛbɛ musolakaw sabu fɛn o fɛn n'a ye den sɔrɔ cɛ sen t'a la a bɛ kɛ muso ta de o tuma musow de kan k'u tulo dayɛlɛ nin na kosɛbɛ ka tila ka communication kɛ u ni mɔgɔ tɔw cɛ yaasa nin bana in kabini a daminɛ a bɛ se ka se dɔgɔtɔrɔso la cogo min walima i bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se k'i bɔ fili la walima bɛ se k'a yira i la k'a fɔ nin fɛn de ye nin ye n'an y'a ko bɛɛ ta k'a kɛ tiɲɛ don kɔrɔlenko ye tiɲɛ ye nka fɛn dɔw bɛ olu bɛ kɛnɛ kan dɛ ni kabini a dɔgɔmani n'a taara ka bolo da n'a kɔra fura t'a la dɛ a bɛ k'i bolo dɔndɔnma ni gomigoma ye den dun n'a ɲana bɛɛ jɛ don nka n'a tiɲɛna a bɛ kɛ ba ta ye dɛ
o tuma bɛ kuma tɔ di jɛma ma. Jama assalamu alaikum. Ame masara mani ko barkada kasoni an tigi Muhammadu ka kisi ne ma baye minu se mu yele se an ko wale ni wando ame ana do to an ga nyama to an ne bina hakina fitini do di do to ma ni ya on se ka information ti kanye bara be na tabu ama do to ya kala ni lutis ne be se ka do me fi ma yere ma do ya wala kapanai yang wanya kaya pasti au mina foto tani amina foto ka wala wala mo mi be kula singoma o kaso atire ya famu ya kaya ko sobe ka do ka buna tiye do ma bala to la o de tu kadani ko sobe ni adigira wala ya ka pasti lutis ne ra ko kamana ko nai na ko sobe na ande do ko o te beni banai e ba ni fe na dira mi ma ala fe musu de bi ja ko fe dina en général 90% chebe di abandonné ka to musu ay sabani chewo na na bu ko no ate bu chewo mo te di so beta so na dira mi ma afdi mute do be chedo ba yi ka tu ba bu ka abandonné ka ki ma ya ko yere iba fo yere ni banai la dina ne aw la lo chera ka aw ki pala ni ka fe mi ne ka ni du ko no ko to be to o ni chere ko kida du ko no ko fana be so abandonné ado ko bulu bi ko to bi da o yi cheka to ko so ne me ne be si yoro mi ka du ko to ka la de information mi ke o tu ma ma ko alna te do to kamwe ka Allah dunia mo sabe panaina ulla afana biseka population kuma atabulu anaka na kechumna amsedo ni mikro ni ara jomara kala ko mati moy ame ak to ni awu ayo merci o togo la denmasaw balimaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɛsin nin bana in jalatigɛli ma ani ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ min bɛ se ka na ni ɲɛda kura ye ka ɲɛsin u ma o ye waleya min n'o kɛli ma nɔgɔn kosɛbɛ wa nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ dusumakasa ye ka ɲɛsin du ma k'u fo k'u barikada bana in yɛrɛ sidɔnnen na parce que anw minnu ye animatrices ye ni o ma an welela donc anw yɛrɛ kun t'a dɔn kuma tɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ dɔw bɛ yen u kun tɛ a dɔn parce que an bɛɛ y'a kɛ farafinbana ye an bɛɛ y'a kɛ bolonɔw ye donc min bɛ ne bolo k'u fo ala de bɛ se k'u sara parce que olu de surtout Moribo Sangare docteur do professeur do ale ye ɲinini de k'a kan k'a dɔn k'a fɔ bolonɔ tɛ jinɛbana tɛ bana de don donc n'o u y'o baara ɲuman kɛ an b'u fo ne bɛ fɛ k'a fɔ somɔgɔw fana ye furuden fila n'a den dira aw ma ala de y'a d'aw ma a y'a ɲini surtout a kun sɔrɔla ka ban a ye ɲɔgɔn faamuya cɛ kana muso abandonné k'a to a bolo ka sin ka den k'a kelen ta ye n b'a ɲini dukɔnɔmusow fana fɛ a sinamusomaw kan sinamusomaw balimamaw nimɔgɔnin b'o la ayiwa nimɔgɔ cɛ b'o la a kana muso kelen abandonné ka den to a bolo k'a kɛ ɲugutɔ fɛ an y'a ye hali duba dɔw kɔnɔ u b'a den sugu ba bɔ gwa la a y'olu dabila o ye tiɲɛni de ye a bɛ fɔ farafinna ko ni mɔgɔ bangena sa la k'i b'a siri i cɛ la donc ni den kɛra banabaatɔ ye ta k'a abandonné a n'a ba abandonné moi je crois que o bɛ bana yɛrɛ tɔ juguya a bɛ diɲɛ yɛrɛ nege bɔ mɔgɔ la donc ne b'o fana ɲini an dukɔnɔmɔgɔw fɛ ni a kɛra basi ye min ma o ka yafa ma n b'a ɲinina de a ka arranger a ka ɲɛ surtout a sidɔnna ta mɔgɔ si nɔ tɛ an kana si bisigiya ni banako in ye donc dɔgɔtɔrɔw y'a ɲɛdɔn an ka olu de yɔrɔ ɲini sisan walasa den bɛ se ka stabiliser cogo min na a ka maaya bɛ dilan parce que anw yɛrɛ formation in lamɛn o ko n'a tɛ se ka kuma o n'a fura don n'a basigilen tɛ o n'a fura don n'a tɛ se ka faamuyali kɛ o n'a fura don donc an ka boli k'u yɔrɔ ɲini o de ɲɔgɔn tɛ. donc ne bɛ min fɔ maintenant état impliqué len don fɛn caman na mais nin ye fɛn kura don fɛn kɔrɔ don denmisɛnnin ninnu il faut reconnaître k'a fɔ mɔgɔninfinw de fɔlɔ don avant que lujura ka u sɔrɔ donc denmisɛnnin tɔw ka kan ni hakɛ min ye a ka kan u fana ka hakɛ ka d'u ma
jamana k'a lajɛ maintenant nin denmisɛnnin lujurabaatɔw ka kan ni hakɛ min ye o fana ka hakɛ ka d'u ma o bɛ ka dɔ kɛ dɛ mais hali bi k'u cɛsiri parce que ni u y'u cɛsiri ka tɛmɛ u bɛ ka min kɛ a bɛ kɛ lafiya ye dɔgɔtɔrɔw ma a bɛ kɛ lafiya ye association ma a bɛ kɛ lafiya ye denmisɛnnin ninnu ma en fin de compte a bɛ kɛ lafiya ye jamana yɛrɛ ma parce que denmisɛnnin ninnu ka prise en charge ma nɔgɔn olu ka prise en charge ka gɛlɛn ni den tɔw fana ta ye bon ala y'a kɛ fana n'i y'a jateminɛ a bɛ mɔgɔ minnu bolo a caman se t'u ye bon n'an ye bɛɛ to i gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ taa ni ye donc an b'a ɲini jamana fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka impliquer nin na u ka accompagner u ka denmisɛnnin ninnu lajɛ parce que ils ont des droits o droit ni an ka lajɛ an ka baraka ɲɔgɔn fɛ an ka lawaleya ɲɔgɔn fɛ laban min bɛ ne fɛ k'a fɔ o ye weleweleda ye parce que ni ko min filɛ nin ye mɔgɔ kelen ka ko tɛ association kelen ka ko tɛ dɔgɔtɔrɔw kelen ka ko tɛ masaw fana dɔrɔn ka ko tɛ donc nin den ninnu bɛ mɔgɔ minnu bolo u ka faamuya sɔrɔ mɔgɔ si m'i yɛrɛ da ala mana den lujurabaatɔ d'i ma a ladonni ma nɔgɔn fo kɛrɛfɛmɔgɔw de fana ka faamuya sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nin den kan an k'a faamuya an k'a mafilɛ an k'a dɛmɛ an seko la mais an kana ɲɔni k'a mabɔ an na k'a kɛ kɛrɛfɛden ye parce que n'an y'o kɛ maintenant o bɛ dɔ fara den ka lujura kan a bɛ dɔ fara ba ka gɛlɛya kan donc a den bɛ mɔgɔ minnu bolo u yɛrɛw fana kana kɛ kɛrɛfɛden k'a mara so kɔnɔ u ka bɔ n'a ye u ka bɔ n'a ye k'an ka taa yɔrɔ min na u ka association yɔrɔ ɲini a siège bɛ Pongi yan nɔ donc n'u ye association ɲɛ maintenant k'o kan ka kɛ cogo min na u bɛ bilasira u la den ninnu kana kɛ kɛrɛfɛden ye bilen donc an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka den ninnu dɛmɛ. Nin ye an b'a fɔ minnu ma les ambassadeurs ani animateurs de l'autisme olu ka formation ye bi ye sinon don tɛmɛnenw la an ye an ka dɔgɔtɔrɔw ani an ka médecins k'a ta commune 1 minnu bɛ ASACO la k'a ta commune 1 fo commune 6 olu ka formation kɛra au kɛra du 10 au 13 maintenant le 14 an tun bɛ Gabriel Touré la o tun ye pédiatre ta ye le 15 non le 13 de an tun bɛ Gabriel Touré la o kɛra pédiatre ta ye le 14 an tun bɛ Pongi o kɛra neurologue ta ye ani psychiatre ta ye donc le 15 o de tun ye a clôture ye o de tun y'a clôture ye n'an y'o kɛ faculté de médecine o ka amphithéâtre kɔnɔ voilà donc c'est pour te dire que nin tɛ formation fɔlɔ ye n ye hali bi formation dafa de ye et puis an tɛna dan nin ma a ka d'an ye fana ka don région tɔ kɔnɔna la ka taa Kayi fo Kidal ka association in sigi ye en même temps ka projet nin fana créer yen nɔ pour que olu fana ka denmisɛnninw fana bɛ se ka prise en charge sɔrɔ cogo min na donc o de ye an ka laɲini ye ka se ka bɛɛ fɔlɔ k'a dɔn fɔlɔ bana in ye fɛn sugu jumɛn ye fɛn sugu jumɛn don n'o dɔnna ko bana dɔnni de ka gɛlɛn n'a dɔnna a bɛ se ka furakɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi masala kun bɛ ka boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ autisme kan autisme ye fɛn min ye a bɛ na natogoya minnu na ale ni kɔlɔlɔ minnu bɛ a la hakili la ne ni aw an ye faamuyaliba sɔrɔ autisme bana kun kan aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.